Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka so fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. So o ye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye. O bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu fana kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi
min ye fu ani kɔnɔntɔn fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o be frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen no u bolo ni waati in na. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kolon ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. Nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. A fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛ na kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Nin hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.
ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules. jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 0 11 20 walima 80 0 0 11 22 walima 90. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye tubabukalo tile 8 n'o ye avril ye san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔkan diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma parti politique olu ka baaraw wulikajɔw olu dulonnen don an fɛ yan fo waati la laɲini ale kɛra conseil des ministres la kunungo décret o tara o sira fɛ wolomasiri tabaw ka gun ka baara taabolo min fɔra jamanakuntigi fɛ n'o o ye dugukoloko ye ale ɲɛmaw olu bɛ ka sigi min ye colonel major Mamadu S Kone ale bilara Worodugu o dugukoloko ɲɛmaya kunna jamana k'a daminɛ a Gawoyanfan na ka taa min ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ale bilara o kunna o kibaruyaw ana olu di aw ma bi ale yɛrɛ baara ta Gawokaw olu fɛ yen conseil des ministres partout duloniko kuma o b'o kɔnɔna na dingaw olu bɔli baara kan ka kɛ nin mɛn kalo in tile 15 Bitugol ale ye permis kura sɔrɔ nka a tun bɛ bɔli kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen o 2 de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ permis 1 ye maa 900 maliden na o de bɔra kɔka ka na conseil des ministres la u nana cogo min na o ɲɛfɔra Segu Douani ale ye wulikajɔ kɛ
wulikajɔ min n'o y'a to sa u sera k'u bolo da dɔrɔguw kan kunu Alassane Sissoko n'a ka cɛdenw n'olu bɛ section recherche intervention kɔnɔna na an na tila ka a yɛrɛ kumakan mɛn yan bi sɔgɔmada in na seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na sa jɔnjɔn k'o ɲini AES ye o baaraw daminɛna Famara Berete tun b'o kɛnɛ kan sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala ye a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Bina fɔ alamisa sɔgɔma an y'a yira u la k'a fɔ aw bɛ Mali fan o fan aw bɛ tunga la yɔrɔ o yɔrɔ hakilina minnu mana na ka aw la a kɛra kuma o kuma ye kuma min bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔna na ɲɔgɔn dɔgɔya tɛ min na min ye k'i hakilina fɔ ka kɛ ni degun min b'i ka ye an bɛ kuma di aw ma alamisa o alamisa n'a ye maa min ja i bɛ se k'i ta k'i ja k'a bila ka na n'a ye maa min ja fana i bɛ se k'a kɛ kumakan ye k'a bila ka na n'i ja tɛ fɛ ka bɔ i b'o fana fɔ yaasa baara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min yaasa k'o laada timɛ an bɛ taa sibikaw fɛ yen sibi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa kɔnganikaw fɛ yen nin waati in na kɔnganikaw olu y'u ka san yɛlɛma sarakabɔw olu bɛɛ lajɛlen kɛ avril kalo tɛmɛnen tile 27 dugutigi n'ale si bɛ san 90 bi Mamadu Keyita ale ye dantigɛli kɛ ka kɛ ni degun min bɛ u ka dugu kɔnɔna na an ka jɛ an ka Mamadu Keyita an ka ale lamɛn. Ala ye an ka foli ba ye an ka tanto ba ye a ko k'an ka baara kɛ an bɛ sani a y'i ban ye a y'a ti a wulila dɔɔnin a ma janfa a taale la tora fara ni yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ ko sa ko kuma min fɔla ye kan tambe na dɛ a y'a kantigɛ ye kongani ni kalakɛ dan de ye o n'a sɔrɔ tiɲɛ dɔ tɛ yen n'i ye namara wunumatɔla la wuli a bɛ wuli la dɛ namara n'i ye namara la wuli a wulitɔla bɛ wuli la tiɲɛ dɔ ye sigida jɔlen mɔgɔ 4 gurupu dugu 4 de n'ale fara ɲɔgɔn na a 5nan ye kamara dɔ de o kamarakɛ yɛrɛ jamana kosɛbɛ dɛ ko ale nalen yɔrɔ min dɔ k'ale fabara de ye e bɔlen Laginɛ ka na mama ye kuma lamɛn da an kani b'a tɔɲɔ fantan sigilen faama tɔɲɔ kama faama fana bɛ fan tɔɲɔ o tɔɲɔ kɔrɔ mun di faama fan fɛ tɔɲɔ dili ma ka kuri k'o yɛlɛmɛ k'o kalon ni minnu n'a kɛ kalon de olu ye kalon tigɛla ye ne tɛ kalon tigɛla ne y'an fa lambe le ko Mali ka ta Modibo Telema Modibo président mana ne taa nɛgɛso la ko farakɛrɔ ɲaminatigi dugu le ɲini nɛgɛso la a bɛ fɔ a ma ko changement vitesse a nan bila yɔrɔ min don a 40 di yan i y'a faamu bɛn ma ko tun ma dugukolo ko dɔ dɛ Musa nana Musa ye a ka fɛnkɛ délégation de ye Mori Kunate ma mɛn o sara Modibo sigila aw nɔrɔ Mori Kunate sale san min na filori kura min turulen walahi Kamanenkɔrɔ n'i y'a janya mɔgɔ y'a bonya ji kɛ la kan kɔ k'a janya ka tɛmɛ mɔgɔ lɔkun kan ko Ala ka hinɛ la Ala ka hinɛ la Modibo sigila o nɔrɔ kɛlɛ ma kɛ dɛ kɛlɛ ma kɛ ka Modibo bɔ yen ka Musa Tarawele mina Musa Tarawele ka na kɛlɛ ma kɛ dɛ kɛlɛ ma kɛ n di ale tun bɛ yen i n'a faamu ne y'a duguw yan ka ɲɔ bɔ yan ko an na de sibi ne le yɛrɛ tala tɛ ten nin kɔrɔkɛ ne ka la ye nin kɔrɔkɛ ka kɔrɔ ne ye i n'a faamu diya ko bɛɛ ayi ko k'an ka baara kɛ an bɛ si baara la ne tun bɛ tɔrɔsi siri n kunna ka malo kan fugariya le nalen sisan
famay fuwariya nale de anta jigi mo sila anga jiga yere lan fogule fana le men no tan minu nale kongan yanni ikanga anyama yani ka taya mai ta foy nin be senele do aw kana yere kana senele ni dugu sigi yoro nyum bari ayese wala na wiliyo ete sewu ina ko jugule kanga no jama me an ba delay fe ala kama kila kama faragero karifala ala la ka karifaila kalage karifale ala la ka karifaila ayena ita sigi ayena la na ita le maso nya ko ya sigi bale kalage dugulu nina bugu min to fo nena santan sigi ni ke dugu o dugu kono karaila santan sigi le bugu ya dubale kono karaila santan sigi ne wolo ke karaila nele tumbo morbo tele pini kara nyem mansin kara yoro mindo banantu ko yoro min da bole ka be dipe ka mar fa feri yoro ma amba sigi ka nya ben gitromo o gatila ay tumana tinin da ma amba kara amana tala kara la ba be presse ka la e manana ba ko ko monsieur kan na la nga fanu nga ban kara aya fani to fana fala no ayoita o beita hala ina mancin guda min sanga na dama o beta ke o bet matambili ina bana anya kalon le kan sisan minu ko wodi yai bolo tinyaro de wodi yai bolo de neko anya yoro min do nimpi mo man kan ka gelala se mo ma ilale mbo afo ya sokon botagala an yere beri kele minani bi ko silama kele kafiri kele le mo afo la ko la fa kibaro tasika kele ke yame an yoro ni min doni anna aw ko bekesa ka fara te ka fembe te ka bali an bulu kele ay le do sansa minu ko antata nya duguludi pape do kele ka dama niko pape o sebe ko minake kalon de kele dido wini tnake to nya sebe ka dinai made kuma tambake aba ko ne ka kuru koro mundi ne ba wo mbe ka fo mi ga to diala chamani name amo foli di ayma ala kama kira kama ay ka yafa dugu ma ka yafa dugu ko fe mo ma ka yafa kalage dugu ma ka yafa ko fe mo ma ne ko ni fartalen ne sigile ni yana na wile sa ka pauke na ba ay bagale ma ali ne mo ko ifana ni bi kwa bredaro e ko te aba ki wala baga ma wurela fana ni babila de wani yan fana na kan bana no ta gwala na ila na sigile mu makono na ay kuma kan makono foro nya kono do fama do ta foro ni de do fama do ta de wolo de do fama di abilale fama ala me de wolo te ila wolo bi mira kuma kama wallahi anyan buluke ala do ka buluke ido ay mana fem fo ambake me anta say mare me samya do donini ne do am go be Senegal inande ay be Senegal inande wallahi anyan kalma sabab man sa setigila amba Senegal ina na min be kela ba ke famay fo na asariya tagaya min na pape dinayma o ba to kuma kono min na pape do gosi o fo ma to kuma kono amba ya fama ala kama kre Mamadou Keita ale de ye kongani dugutigi ye ka kɛ ni degun min bɛ u kan u ka sigida o kɔnɔna na waleya in an b'a yira u la sa k'a fɔ n'Ala sɔnna ma sibiri don an na kuma di dugu bɛɛ lajɛlen ma maaw ka se ka faamuyali k'a ko la waleya min bɛ sen na degun min b'u kan wulikajɔ minnu kɛra degun minnu sɔrɔla a ko la baara minnu bɛ ka kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'a faamuya wuli min ye sibi kɔnɔna na an bɛ bɔ yen an bɛ segin ka na wolomasiri tabaw olu ka gun kan min ye commandant inter-arme théâtre sud ye n'o bɛ dugukolo ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu S ale kɔni de tun ye Kati région militaire commandant ye nin waati na an fanfɛ bolo fɛ n'o ye Worodugu yanfan ye sa
o dugukolo ko ɲɛmaya kɔni opération min sigira sen kan wolomasiri tabaw ka gun kan o baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye colonel major Mamadu Sa ale yɛrɛ ye baara ta ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général Keba Sangare ale min chef d'état-major général adjoint général de division do a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kura min bolo dalen do jamanakuntigi ale tun ye laɲini min kɛ sa k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na wolomasiri tabaw ka gun kan yaasa an ka jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen maaw n'u bolominɛw bɛ se cogo min na ka lakana a yɔrɔ la taasibila u y'o kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu binna an ka jamana kɔnɔna na finitigiw fara min ye dugudenw kan min ye chef d'état-major général armée adjoint n'o ye général de division Keba Sangare a ko ko nin waleya in bɛ ka kɛ waati min na sa ko y'a yira sa k'a fɔ ko dugukolo ko o laɲini kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ bɛn kɛra sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kan wa ko k'a ta bila sa fo don min min ye colonel major Mamadu Sulemani Kone ale de kɔni ye o ko in ɲɛmaa ye Worodugu yan fan fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cogo min na Keba an ka a ja dɔw lajɛ a n'a kumakan dɔw o bɛ nansarakan na. Du territoire national, permettre et faciliter le déploiement des services sociaux de base et sécuriser les personnes et leurs biens. Cette prise de commandement, encore une fois, montre que les FAMA ont donné le meilleur d'eux-mêmes pendant l'opération Maliko. Il s'agit, pour le déclenchement de l'opération Dougoukoloko, d'aller encore plus loin, plus fort. Le colonel-major entrant commandant du Tchad Sud est un officier déjà drillé dans les annales de l'opération, ayant déjà été parmi les acteurs de l'opération Maliko. Donc je suis convaincu que avec lui nous pouvons espérer pour un avenir très radieux dans le théâtre sud de l'opération Dougoukoloko. Sa min ye Mamadu ye ale jɔyɔrɔ min dilen filɛ ma nin ye o ye kɔni ye Worodugu yanfan ta ye kɔrɔnta o bɛ belebele bolo Mamadu Masawule Samake général de brigade a fana ye jɔyɔrɔ ta kunungo Gawokaw fɛ Keba waleya minnu kalifalen do Mamadu la Worodugu fɛ min ye jamana kɔrɔnfɛ yanfan fɛ a ɲɛmaya o dilen do dugukoloko ɲɛmaya dilen do Masawule ma Masawule yɛrɛ a sera Gawo baaraw kɛra cogo min na i n'a fɔ Sulemani y'o ta ye cogo min na o fana ɲɔgɔnko Keba taar'o ɲɔgɔnna kɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye Dawuda Tarawele colonel ale ka baaraw banna nin waati in na opération Maliko bi jɔ min ye dugukoloko o baaraw de bɛna wulikajɔ bɛna sigi sen kan Masawule maa t'ale fɔ maa ye sabula ale ye cɛ min ye a dɔnnen do Keba nin waati laban in na kɛlɛbolo ka dɔgɔ min sigira jamana kɔnɔ Mamadu Masawule Samake sema ye min na a ka koba laban min bɛ Keba ni maaw hakili bɛ se ka jigin o la o ye biennale min kɛra Moptikaw fɛ yen k'o lakana fo ka t'o ban pewu ale de ye o baara bɛɛ lajɛlen kɛ ani wolomasiri tabaw nka yan'o cɛ Masawule yɛrɛ tun bɛ yen u ka catiri min bɛ yen n'o kun sigilen do Mopti kɔnɔna na ale ni kɛlɛdagatigi tɛ kelen dɛ Keba ale kun kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen do Mopti ka kɛ ni opération Maliko o taabolo ye a nana bɔ o la u nana n'a ye ka n'a bila état-major la yan conseil stratégique de kun do conseil na y'a ye k'a fɔ AES ye baara fɛn fɛn kɛ Masawule no tun bɛ taa réunion bɛɛ lajɛlen na a n'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli sisan i yɛrɛ ka kuma ko nin de ka d'a ye birokɔnɔna ma ni Masawule nin de ka d'a ye sisan sa a kɔni jabala ye Gawokaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa a ye se minnu sɔrɔ ka tɛmɛ halisa Ala ka dɔ fara o kan min ye Mamadu fana ye a fana ye gɔngɔn caman wuli sabula Narakaw fɛ yen Mamadu fana ye baaraba kɛ Keba wolomasiri tabaw ka gun kan a bɔra yen a taara Tumutu kɛlɛdagatigiya fana kɛ ka tila ka n'a bila Katita fana kunna danaya kɔrɔ min fana dara fana kan nin ye an b'a dɔn fana a fana cɛ min do a bɛ se a baara la wolomasiri tabaw Ala k'a ɲɛ ka di u ma min ye an ka catiri opération maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo armée a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen fo tɔnjila balikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Gabero kɔnɔna na Keba u taara maa dɔ ta ye Yawu n'o ye kamalennin dɔ ye misigɛnna dɔ ale kɔni maa naani de nana ta moto la maa si t'a dɔn a taara yɔrɔ min na waati min na ale yɛrɛ hakilila tigɛlen do k'a fɔ ko a bɛ k'a ka misiw la kɔlɔsi maaw kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ sa nin kamalennin ncinin u bɛ taa mun kɛ nin fana na o waati kelen na Bɛwanikaw fɛ yen Kolongokaw fɛ yen min ye jɛkulu marafatigiw ye Keba olu ni marifa bɛ yaala la bi contre saison minnu ka malo bɔlen do malo bɔrɔ 20 i bɛ kelen ni Bamanciwale kɛbaw ma wa n'i y'i biri foro baara la ka ban i b'u natɔ ye maa 3 moto kan maa 2 u bɛna na u jɔ ka aw ɲininka n'aw ye malo baara
bɔrɔ mugan kelen a k'o bɔ k'o di olu ma o ye jaga ta ye dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye kolongo ale ni bɛwani bɛɛ lajɛlen bɛ ka welewelemada de sa yaasa wolomasiri tabaw u bɛ se ka na u dɛmɛ cogo min na n'o tɛ nin waati in na a balo kɛli a gɛlɛyara kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ taa segukaw fɛ yen dɔrɔgu ale kɔni birikiden 94 o de sera ka minɛ segu ale dɔnnilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kanabisi dɔrɔgu in y'o ye a bɛ fɔ min ma sa ko section de recherche d'intervention n'o bɛ segu douane kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko avril kalo tɛmɛnen ale tun ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka taa se nɛgɛ 19 ma sa kɛrɛnkɛrɛnnenya sebugukaw fɛ yen a yera sa k'a fɔ min ye nin mercedes ye keba a kun falen don tewu dɔrɔgu la sebugukaw a kun bɛ k'i bɔ ye k'i kunda bamako kan min ye alasane sisogo ye ale n'a ka cɛdenw sera k'u bolo d'a kan a yirala k'a fɔ sa musaka min ni dɔrɔgu in feerela a bɛ bɛn o ma sa o ye sefa wari miliyɔn 77 ye 520 a bɛ taa o de la bi ba 520 a bɛ taa o de la bi dɔrɔgu in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kilo faralen ɲɔgɔn kan sa kilo 68 alasane sisogo an ka jɛ ka ale lamɛn min ye balanzan info olu ni an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo segukaw fɛ yen keba gawusu jakite ale taara a ɲininka an ka jɛ ka alasane a lamɛn. ani ce a ka déplacement la ani ɲininkali la an ye siège wɛrɛ kɛ ani dɔ in à peu près a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na nin ta kɛra Sebugu rond point na n'i bɛ taa Bamako a heure ninnu fana presque a heure bɛɛ kɛra heure kelen parce que nin kɛra vers 19h50 toujours le flair du douanier donc yɛrɛ ci ne ma d'a la ni foli ba b'o la donc an ye Mercedes intercepté rond point na k'a conduit ka na cour kɔnɔ kasi kelen fana kun aménagelen don ka bagages ninnu bila o kɔnɔ donc an kɛlen ka bagages bila yɔrɔ ninnu lajɛ siège kɔrɔlaw ani côté opposé du chauffeur fana dugumalaw ils avaient aménagé u ye kasiw dilan yen nɔ ka fɛn ninnu don yen donc an ye a dayɛlɛ grosso modo ka drogue biriki 94 bɔ a kɔnɔ biriki 94 à peu près la valeur peut aller à 77 250 000 francs CFA o de don bon o la dakan min bɛ ne ye ne bolo ka se population ma toujours comme j'ai toujours dit faso baara an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la de douane notre mission régalienne de renflouement des caisses de l'État douane sigikun y'o de ye ka recette kɛ faso kɛsu la ani ka jamana denw fana lakana fɛnjuguw ma n'o ye furakisɛw n'o ye droguw ye o bɛɛ b'an ka baara kɔnɔ donc an b'olu de ka baara la n'i y'a mɛn polisi n'i y'a mɛn gendarme n'i y'a mɛn sɔrɔdasi n'i y'a mɛn douanier an bɛɛ bɛ jamanadenw ka baara de la donc an bɛ weleweleda kan min da u k'an dɛmɛ an ka baara la toujours ni u ye wale ye u ma min faamu u ka se o tigilamɔgɔw ma u ka wuli k'a ɲɛɲini donc an kɔni b'u ka bila la su ani tile ne bɛ weleweleda kan de da Mali bɛɛ plus précisément Segu population ye depuis départ n y'a fɔ n'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ toujours an bɔra ka dɔ kɛ kɔsa in na a ma mɛn kosɛbɛ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra tuguni an ka tɛmɛ n'a ye n ye kelen min fɔ o de don olu ta a dabila an yɛrɛ dun fana tɛna a dabila parce que an nakun don o tuma an ka taa fɛ a ka ca ala fɛ ni a ko tigɛra da min na an verra voilà c'est tout ce que j'avais à dire à l'endroit de la population. Ayiwa n'an bɔra Segu an bɛ taa min ye Ninzansokaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sɛnɛko ta na sira fɛ min ye tile kelen ye o baara kɔni kɛra olu fɛ yen baara in baɲumankɛtɔn min bɛ sa n'o ye Brigide Africa ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don olu bolo sa yaasa sɛnɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na an fanfɛ bolow fɛ olu y'o baro sigi kɛ kalo in tile 6 a yera sa k'a fɔ ko min ye Ninzanso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni Sorobaso
olu bɛɛ lajɛlen bɛ Kucala ale marabolo kɔnɔna na a kɛ kun ye sɛnɛkɛlaw dɔ bɛ se ka fara u ka sɛnɛ kan cogo min u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min n'u ka sɛnɛkɛ baaraw ye u bɛ sɛnɛ minnu kɛ a ka se ka u nafa ka se ka maa wɛrɛw nafa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ se k'u kisi o ma cogo min na tile kelen kɔni kɔnɔna na sa u la faamuyara ka ɲɛfɔli k'u ye u ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka jagoya caya cogo min sɛnɛ bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min ji tɔn siraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sa yaasa sɛnɛ taabolo kura ani sɛnɛ kɛcogo kura u ka se ka olu sigi sen kan keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Conseil des ministres ale min bɛ sigi araba o araba ladala kunungo ta kɛra i n'a fɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général d'armée Asimi Goyita ye baaraw olu ye tali kɛ mun na sa ministres u b'a fɛ ka ɲɛbila sariya sɛbɛn minnu ta u y'olu kuma kɛ baara minnu bolodalen n'u bolo an'u ye baara minnu kɛ u y'olu da don o fana na min ye sariya ko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ jamana ni mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na ale conseil des ministres ladonna sa k'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye décret dɔ ta décret min n'o b'a jira sa k'a fɔ ko parti politique olu ka baaraw olu dulonnen don an ka jamana kɔnɔ waleya in bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ ko min ye laɲini minnu kɛra sigikafɔ senfɛ sigikafɔ minnu dugudenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ani maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu nana ka na o baara kɛ avril kalo tile 28 n'a 29 gouvernement conseil des ministres tɛmɛnen na n'o kɛra avril kalo tile 30 ye ale ye ɲɛbila sɛbɛn ta sa k'a jira sa k'a fɔ ko parti politique tɔgɔla sɛbɛn min n'o ye charte ye n'o sigira sen kan août kalo tile 18 san 2005 ko kɔni charte ko o bɔra ye pewu charte kura dilanni baara k'olu bɛ sen na conseil des ministres communiqué kɔnɔna na kɛba ko kabini o kuma de fɔra sa min ye parti politique ye ale ni majɛkulu wɛrɛw olu donna welewelemadaw la ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka gouvernement k'ale ka baaraw k'olu bali ka dan sigi bɛn ale ni lafiya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na k'o waleyaw ta k'olu kɛ min ye o jateminɛw kɛlen kɔfɛ sa décret min bɛ sa n'o o taara ka parti politique ka baara dulon nin waati in na k'a bɛ tali kɛ parti politique la tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ parti politique baaraw kɛ ka taa se jɛkulu o jɛkulu ma n'o b'i yɛrɛ sɔrɔ politique ko ale bankun ka sa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ kɔni ko o jɔlen don u ye fɔlɔ min ye nin sɛbɛn in ye conseil des ministres ko sa ko a kɔni bɛna Mali bali dafirili ko a kisi o ma wa min ye waleya minnu bɛ senna fana sariyatigiw bilalen n'u ka baara kɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo min na ka kɛ ni an ka sariyakisɛw ye ministre min bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna ale y'a jira sa k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ min b'an fɛ yan n'o ye Bitugoli ye Bitugoli ko sanubɔyɔrɔ 2 de tun bɛ ale bolo min ye Minakoto Worodugu yanfa ye ale ni Bakoli bi olu de tun y'u ka sanubɔyɔrɔ 2 ye o sanubɔyɔrɔ 2 in sa n'o bɛ Bitugoli bolo sa permis 2 de tun bɛ u bolo o hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in na u bɛna n'a bɛyɛlɛma k'a kɛ permis ba 1 ye ministre min bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna sa u y'a jira k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɛ ɲinini minnu b'a jira sa k'a fɔ min ye permis 2 in ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ permis ba 1 ye ka kɛ ni dugukolo min bɛ u bolo ministre min bɛ dugu jukɔrɔ min bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ o y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Buguni ale ni a lamini ka taa se Joyila n'a lamini ma olu marabolo ladilanni ani ka a siraw bɔ ka a baaraw kɛ sigi sen kelen kan sa yaasa k'a jira k'a fɔ ko o bɛna kɛ duguba ye o sɛbɛn minnu bɛ yen sa ko ale kɔni jɛra n'a ye o ka lawaleya ka di Buguni ani Joyila ma bi ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa 5,808 dugukolo Buguni yɛrɛ bɛ dugukolo min kan o dugukolo ye 5,808 ye min ye Joyila ye o ye 1,735 ye tari maa mun b'a kɔnɔna na sa o ye maa 74,647 o ye Buguni ta ye
maa ba mugani fila kɛmɛ segin ani segin o ye joyilata ye ka kɛɲɛ ni san 2022 o jateminɛw ye bi ko dugu ninnu bɛ ka bonya wa min ye marabolo ɲɛmaaya olu fana sigiyɔrɔ kɛra o ye n'o ye kafo ye olu kɛra capitale régionale ye o tɛ taa baaraw kɔ baara min b'a to sa u ka se ka seman sɔrɔ n'o ye seman directeur urbanisme ye san 2020 ani san 2022 k'a daminɛ san 2022 la sa ka na fɔ nin waati ninnu na a yera k'a fɔ sa dugu ninnu kɔni dɔ de farala jamaw kan a mɔgɔw cayara kosɛbɛ yɛlɛma min bɛna na don wa n'u kɛra marabolow fana faabaw ye o fana bɛna na to sa baaraba dɔw ka sigi sen kan k'u bɔ dugumisɛnniya la k'u ka dugubaya k'o sawura ta ka kɛ o la sa yamaruya in dir'u ma u ka se ka baara kɛ san 20 nata in na yaasa nin dugubaya baara n'u bɛ se k'olu kɛ cogo min na ministre ka baara bolodali anu ye baara minnu boloda o hukumu kɔnɔna na Ablaye Diop ale ye ɲɛfɔli kɛ k'olu tun bɛ Marokokaw fɛ yen min ye Casablanca o kun taara jɛrɛ ye jɛrɛ min senfɛ sa Marok masakɛ ale yɛrɛ y'o bisimila AES mɔgɔw tɔgɔla fana a ye kuma ta barosigiw kɛnɛ kan min bɛ yiriwaliko ta nasira fɛ Mali ale tun bɛ cogo min na don kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigira Burkina ale yiriwaliko ta nasira fɛ AES ɲɛmaaw u ye danaya da ale Ablaye Diop kan ale k'o barosigi ka k'o kumatigi ye min ye baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ tuma min na sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye Marokaw ka nin barosigiba in ye n'o ye u ka forum ye u ye médaille d'or ye k'o ta k'o di Ablaye Diop ma u ka fondation bɛ yen n'o ye Kara Montana ye masakɛ ale fana y'u bisimila fɛla mun b'u fɛ u y'o ɲɛfɔ ɲɛna ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ani sifinw ka ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi tɔgɔla soboli tako 4nan k'o kɛra segukaw fɛ yen tako 4nan in ko a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye sabula a y'a to denmisɛnninlaka dɔw y'u bolomayɛlɛma baaraw sɔrɔ min ye so yɛrɛ ye ka so ɲɛnamaw ye k'olu bila bolila ko o kana kɛra kɛnɛ kan baara in yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o ye soboli kɛnɛ in yɛrɛ ye o fana sobolilaw fana olu fana ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ min ye soboli yɛrɛ k'a kɛ baara ye min bɛ se ka a tigi balo k'o bɛɛ lajɛlen yira wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a jalen no segukaw ye kosɛbɛ n'o ye soboli in ye ministre min bɛ hali bi ni ale bɛ an ka jamana ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna hali bi kɛba ko min ye ɲaamɛ tɔgɔla don ko bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ ɲaamɛ tɔgɔla don ko bɛ sigi nin mɛkalo in tile 8 salon international du dromadaire a bɛna maa minnu fara ɲɔgɔn kan sa maa minnu bɛ ɲaamɛ mara kɛ olu ni maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don nin ko in bɛɛ lajɛlen ma min ye nin jɛrɛ in ye sa k'a kɛ kun ye sa ɲaamɛ yɛrɛ bɛ degun min kun ka o nafa yira bɛɛ ni kɛnɛya min bɛ ɲaamɛ ko la cɛncɛn fo ka jamanaw k'olu fana ka seko n'u ka dɔnko yira furakɛli min bɛ se ka kɛ a la ani maaw bɛ se ka kɛ ɲaamɛ fɛ cogo min na ɲaamɛ yɛrɛ bɛ baara min ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na ani a bɛ se ka fɛn minnu ɲɛ k'a kɛ kun ye o ye ministre so min bɛ malidenw minnu bɛ kɔ ka kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sa yaasa ka malidenw ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sariyakisɛ min kɔnɔna na ani kuntilenna min kɔnɔ ko o kan ka falen bi sɛbɛn in ale kun sigira sen ka septembre kalo tile 3 san 2014 nka bi a nana ye k'a fɔ sa ko gɛlɛya caman yera maliyɛnw na degun minnu yer'u la n'o ti sɛbɛn in kɔnɔna na o la sa ko bɛna sɛbɛn in ale falen yaasa degun minnu bɛ ani laɲini minnu bɛ jamana yɛrɛ fɛ ka kɛ n'a ka baarabaw ye olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sa minisiri y'a yira sa k'a fɔ bi min ye maliden minnu bɛ kɔ ka degun caman bɛ u la a fura tɛ sɛbɛn in kɔnɔna na fɛɛrɛ ka sigi sa hali malidenw yɛrɛ sen ka don baaraba dɔw la an ka jamana kɔnɔ hakɛ dɔw ka dayɛlɛ u ye fɛɛrɛ dɔw ka sigi sen kan u bɛ se k'u yɛrɛ ka malidenya baara kɛ cogo min na min ye politiki kɛnɛw ka se ka sigi fana u fana bɛ se k'u hakilina di diɲɛ yɛrɛ seleke naani kow bɛ cogo min na u bɛ se ka dɔ fɔ o la cogo min na ani malidenw yɛrɛ bɛ se ka wasa cogo min na u ka baarakɛlaw na u y'a yira sa k'a fɔ ko o baara in o bɛna kɛ sa ka sariyakisɛ n'o ye politique de migration in ye k'ale falen yaasa ka laɲini kurakuraw k'olu don a kɔnɔ halisa minisiri min bɛ malidenw bɛ kɔ kan a ko hukumu kɔnɔna na a ko maliyɛn minnu bɛ tunga la sa ko olu tɔgɔla don min na sigi min ye juillet kalo nata o tile 17 a n'a tile 19 san 2025 ko o bɛna kɛ a kɛ kun ye min ye sa maliden minnu bɛ tunga la olu bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn kɛ jamana yiriwali la yaasa ka se ka u jeniyɔrɔ fin min ye baro in ye sa a kɔni bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na maliyɛn fɛn bɛ kɔ ka sa k'u bɛɛ lajɛlen bɛna wele u ka se ka na u sen don baara in na min ye halisa minisiri bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna sa a y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ mars kalo tile 13 la ka n'a bila avril kalo tile 30 la u ye maliyɛn maa 900 ani 212 u y'olu de lana Mali kɔnɔna na dɔw bɔra Libikaw fɛ yen dɔw bɔra Algérie ani Maroc maa 5,230 ɲɔgɔnko
malien o de gɛnna ka bɔ Mauritanie olu fɛ ani Arabie Saoudite ka kɛ no o waleya sa ministre so yɛrɛ k'a ye fɛɛrɛw sigi sen kan maa minnu bɛ n'olu ye degun kɔrɔ u bɛ se ka labɛn cogo min na u bɛ se ka kunbɛn cogo min ye u ka segiliw bɛ se ka kɛ hakɛw kɔnɔna na cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigira fana an ka jamana dancɛw la yaasa maa minnu bɛ gɛn ka bɔ jamana ninnu kɔnɔ gɛncogo jugu la u ka kunbɛn cogo n'u ka labɛn cogo bɛ se ka kɛ cogo min na ka kibaruya fana di yaasa o baara bɛ se ka kɛ cogo min na minisiri Musa Agata yɛrɛ ale ye nin kuma fɔ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa ɲɔgɔndan kalan kɛ école d'administration na n'o ye ENA ye i n'a fɔ k'u ye min kɛ salon kɔ k'olu dɛmɛ ni kalan ye kalan b'a to musolaka minnu b'o la sa u bɛ se k'u jija cogo min na ka se ka kɛ tɔw ɲɔgɔnna ye o la sa ko o ɲɛbila kalanw u bɛna olu sigi sen kan ta ko fila don minnu bɛ technique kɔnɔna na ani minnu bɛ écrit kɔnɔna na yaasa u bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fi ENA ale ka ɲɔgɔndan min kan ka kɛ ale ni fɛn minnu kan ka sigi sen kan k'a daminɛ sa min ye avril juin kalo nata o tile 9 ka taa sa tile 25 ma kalan ninnu fana bɛna kɛ yaasa musolaka minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taa ɲɔgɔndan na u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na minisiriso min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔna na ni usine baw ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'olu tun bɛ taama la Irankaw fɛ yen Tehran n'o ye Iran faaba ye olu taara jɛrɛla ye jɛrɛ min n'o daminɛna avril kalo tile 27 ka kun cɛ mai kalo tile fɔlɔ san 2025 min ye jɛrɛ sabanan in ye sa n'o bɛ tali kɛ Irankaw ka sɔrɔko la ni farafinna a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min wasara kosɛbɛ sabula sɛnɛko kumaw fɔra ye min ye nɛgɛw bayɛlɛmaliko kumaw fɔra ye baloko kuma fana fɔra ye usines ka taa se pharmacies ma min ye kɔɔri o yɛlɛmaliw ani kɛnɛyako o bɛɛ lajɛlen fɔra ye Mali ale yɛrɛ kɔni tun bɛ yen min ye an ka entreprise ye u sera ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ni maa caman cɛ yaasa hakilila falenfalenw ka se ka kɛ Iranka minnu b'a fɛ ka na baara kɛ an fɛ ani ka na u sigi ka se ka baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ kuma tɛ kɔɔri parataliko ta nasira fɛ ka taa se furakɛliko ta nasira la sa ale ni nɛgɛ bayɛlɛmali ko u n'olu caman kumana min ye Mali yeli kɛnɛ in kan sa o y'a jira k'a fɔ ko jamana 51 farafinnaw de tun bɛ yen min ye diɲɛ magobatigi maa 700 bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan o y'a to an ka jamanaden minnu fana tun bɛ yen ni sew b'u ye n'u bɛ baaraw kɛ seko ni dɔnko ale ni jagoko ta nasira fɛ u ni diɲɛ magobatigi dɔw fana ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falenfalenw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sigida saniya kunna ani yiriwali kuntalajan ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko samiya ye tiɲɛni minnu kɛ salongo ko kɔni bɛ se ka sanga san min ta la sa o ye san 1967 san ta ye ko ji a kɔni funfamana k'o tiɲɛni ɲɔgɔnna kɛ guwa ba 80 ɲango olu de ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na gouvernement kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ ni sefa wari miliyari 40 ni kɔ ye saba ye ka o kɛ ka ko in kunbɛn wuli ka jɔ min fana ni o y'a jira sa k'a fɔ maa wɛrɛw fana ye dɛmɛ kɛ yaasa cogoya min na waliya min kun bɛ sa n'o o ye catastrophe naturelle ye o min fɔra gouvernement fɛ ko y'a to wari in sera ka fara ɲɔgɔn kan jamana ni jamana dɛmɛbagaw fɛ ko ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan sa ɲinan u b'a fɛ ka wuli ka kɔn sanji ale ɲɛ yan'a kana tiɲɛni kɛ o la sa mai kalo in ale tile 14 min ye dingɛbaw labɔli baaraw bɛna daminɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ baaraw kɔni kɛ kun ye sa lafiya u bɛ se ka don cogo min na guwa minnu bɛ yen sa ani yɔrɔ minnu bɛ yen u kan ka olu bɛɛ lajɛlen labɔ musaka min kan ka don o baara bɛɛ lajɛlen na dingɛ bɛɛ lajɛlen labɔli la an ka jamana kɔnɔ o bɛ bɛn miliyari 2 buruburu 66 ma minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye Kongokaw ka minisiri muso n'olu fana ka adamadenya tɔgɔliko kunna k'o tun bɛ taama na an fɛ yan k'a daminɛ avril kalo tile 30 ka taa bila mai kalo tile 7 la ani ale yɛrɛ ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakili jagabɔw kɛ yaasa jamana fila in bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛrɛli ale ni kɛnɛyako ta nasira fɛ min ye minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna sa ale ye jamana minisiriw ladɔnniya k'a jira k'a fɔ sa bana min ma an fɛ yan sa n'o ye dengue ye ko min ye nin dɔgɔkun in ta ye ko kun b'a jira sa k'a fɔ ko bana in kɔni a ma bɔ a nɔ na a jɔlen tora ten kɛba i ka murakɛlɛnin e de n'a nana an fɛ yan dɛ an kun tɛ nin dɔn jamanakuntigi ko bɛɛ lajɛlen ka tangalan olu matarafa min ye bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre sɛbɛn fa sirila maa min fɛ sa o ye Burama Kulubali ye secrétaire général du gouvernement min ye mai kalo tile 7 san 2024 kɛba an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari
ko diba fo dugu an dugu ko warata de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita hɔn sidi ka nimoro filɛ nin wari ci wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda parti politique k'olu ka baara dulonna fo waati min laɲini min tara gouvernement fɛ sa a kɛra décret la décret min tara conseil des ministres la n'a kalanna kunungo mali télévision soba la nɛgɛ kaɲɛ 13 waati gouvernement ka jate la sa nin bɛna n'a to min ye basigi ani lafiya ye o bɛna na don jamana kɔnɔna na waleya in kɔni fɔli a bɛnna ni waati min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ min ye parti politique ni bɛrɛbɛrɛli tɔn caman kun ye welewelemada kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛna taa boulevard de l'indépendance la juma nata ye nɛgɛ kaɲɛ 12 waati ka taa u ka nisɔngoya yira min ye kibaruya in bɛ bin waati min o y'a sɔrɔ sa denmisɛnnin jɛkulu wɛrɛw fana bɛ yen olu fana kun ye ŋaniya yira kɛ k'a fɔ k'olu fana bɛna o wulikajɔ ɲɔgɔnna kɛ nka olu kungo k'olu b'u ta daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 18 ma k'olu bɛ t'u sigi boulevard la yen parti politique ni bɛrɛbɛrɛli tɔnw ale ni nin jɛkulu tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ na tuma min gouvernement ale ye bataki bɔ k'a bi k'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi conseil des ministres la sa ko min ye parti politique ye k'a ɲininen n'o fɛ sa ale ni parti politique ladogow ni tɔn minnu bɛ parti politique baara kɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka baaraw dulon ko fo waati min ye décret in kɔni ye a yira k'a fɔ ko a ma bɛn maa caman ma bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'u tun kan ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛ kunu CICB kɔnɔna na ni maître Muntaka Talibo o ko kunna olu y'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ ni jɛrɛ u ma jɛ ni waleya in ye a ma bɛn u ma wa u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin sariya ma yaasa sariya k'i ta ni bila fɔ teliya la nin ko in kan cogo min na Muntaka Talibo ko sa ko jɛrɛ min tun b'u bolo kunungo n'o tun ye ka taa u ka wuli ka jɔ min tun kan ka kɛ juma tɛmɛnen k'o labɛn baaraw kɛ ko o bɔra a ma ko n'Ala sɔnna a ma sa u kɔni bɛna u bolo to ɲɔgɔn bolo ka se ka fɛɛrɛw sigi yaasa kunnafonidiw bɛ se ka kɛ cogo min na parti politique kun ka laɲini ye mun ye kɛnɛ kan o ye k'a fɔ sa ko k'a fɔ ko transition k'o ka ban min ye kalata ye o ka sigi sen kan yaasa baaraw bɛ se ka taa taabolo kura fɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko parti politique kun ye wulikajɔ dɔ kɛ mais kalo tile 3 tɛmɛnen in na o ma se ka sen sɔrɔ sabula maa wɛrɛw taara u sen don o kɔrɔ o waleya kelen hukumu kɔnɔna na fana denmisɛnninlaka dɔw fana tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko ni parti politiquew bɔra olu yɛrɛ fana bɛ bɔ nɛgɛ kaɲɛ 8 mai kalo tile 9 nin bɛɛ lajɛlen u ye kunkɛ kun ye sa ka parti k'olu kɔni ka wulikajɔ in k'o bali wa min ye décret min nana bɔ nin ye yan'o fana cɛ procureur min bɛ Bamakɔ yan ale fana tun y'a yira sa k'a fɔ ko bɔnforola kuma minnu bɛ yen kuma kalantan minnu bɛ yen kuma minnu bɛ futinɛ wuli kuma minnu bɛ jamanadenw kungari ɲɔgɔn na kuma minnu bɛ ni a bɛ maanifin yɛrɛ ninkun gɛlɛya kosɛbɛ n'o bɔra maaw da ale y'a yira sa k'a fɔ ko procureur fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'u ka wuli k'u jɔ sariya ale ka baara kɛ yaasa maa si kana bi maa kan maa kana kuma kalantan fɔ maa kana ko kɛ ko se b'i ye ka ko ta damandan ta ka ɲɛsin jamanaden wɛrɛw ma k'a sɔrɔ sariya bɛ yen ale y'a ɲini sariyatigiw fɛ sa u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa basigi ni lafiya min bɛ jamana kɔnɔna na ale bɛ se cogo min na ka to sen na procureur ka sɛbɛn kɔnɔna na fana a y'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ u ka baara kɛ ni hakili ye u k'a kɛ ni sariya ye wa min ye sariya ye a ka damakɛnya bɛɛ lajɛlen ye i kɛra maa sugu o sugu ye n'i kɔni ye ko kɛ ko min dama tɛmɛnen don i ka wele i ka ɲininka i dalakan na min ye sɛgɛsɛgɛli min ɲini o kan ka sariya ale ka boli i kan maa dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ keba ko min ye nin waleya min filɛ n'o ye parti politiquew dulonni ye ko kɔni ye gouvernement ka bere belebeleba ye bere min bɛna to lafiya ni basigi bɛ na ko nin da ka di fan fila mɔgɔ in bɛɛ la koyi ko n'o tɛ k'u kun bɛna taa jakarija kɛnɛ min kan k'o kun ye damayira kɛnɛ ye o kɛnɛ tun bɛ taa wolo fɛn fana maa si t'o dɔn o kɔlɔlɔ maa si tun tɛ se k'o kunbɛn ko nin kan ka kɛ hakilimako ye maaw ka ji kɛ o koriji la sa ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan baara minnu bɛ sen na k'a ko tɔ kɛ ni hakili ye k'a sɔrɔ furugufurugu wɛrɛ o ma ye a ko la o hukumu kelen nin kɔnɔna na sa jɛkulu denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko olu fana bɛna wuli ka jɔ kɛ n'o ye collectif Mali ta sira kura ye olu fana kun ka jɛrɛ kun kan ka kɛ kunungo CICB la Cheikh Umar Jalo ale ye min sɔrɔ ka fɔ o la an k'o lamɛn.
Cheikh Marka Labe an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye sa Kayikaw fɛ yen k'a yira u la k'a fɔ nin waati in na sa Kayikaw kɔni bɔra kabini nin kalo in tile 6 ko jɛrɛ min kɛra sa laɲini minnu kɛra o kɔnɔna na Kayikaw fɛ ko k'o lawaleya min ye dugudenw ye olu kɔni ye taama daminɛ kalo tile 6 min ye u ka tribune ale yɔrɔ la o don kelen in kɔnɔna na sa u taara gouverneur fɛ yen laɲini min b'u bolo ka taa o da ale tulo kan k'a yira u la k'a fɔ sa parti politique ka ko olu ye fɛɛrɛ mun fɔ u ye laɲini minnu fɔ ko k'olu bɛɛ lajɛlen labato n'an bɔra yen sa an bɛ segin ka taga Seko ale ni Dɔnko kɛnɛ kan Seko ni Dɔnko kɛnɛ kan ko min ye AES ye ale bɛ ka jɔnjɔn ɲini a yɛrɛ ye jɔnjɔn yaasa a ka se ka sigi sen kan a baara ɲɛbilaw olu kɔni kɛra maa mafalew nana ka bɔ Niger Burkina ka fara Mali taw ka baara bɛna kɛ cogo di Nfamara Berete ale tun bɛ yen kunu. Alliance des États du Sahel AES gili bɛ ka don a bolofara bɛ ka caya ni k'a sinsin sira bɛɛ lajɛlen fɛ taamasiyɛn ni sigikanw bɛ ka dilan kɔnɔ ka se ka jɛkulu in kologiriya AES devise a jɔnjɔn n'a taamasiyɛn kɔfɛ hakilina tara k'a fɔ kuntɔgɔ dɔnkili ka dilan AES jamanaw la ni o y'a hymne national ye o baaraw de nun donna mun bɛna kɛ tile 2 kɔnɔ Bamako yan nɔ AES jamana 3 in bɛɛ lajɛlen ka dɔnnibaga ŋwaraw fɛ Seko ni Dɔnko ani tariku bunakun kan. Nisudiyalen no bi parce que depuis san kelen ni ko sisan ani an ka jamanakuntigi 3 ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale ye confédération ɲɛmɔgɔba ye ani an ka Burkina Faso président n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ani général d'armée Abdourahmane Tiani o ye Niger président ye olu de ka laɲini ye nin ye nin y'a san kelen ko ye ka jamana 3 in kɛ jamana kelen ye ka da an ka danbe n'an ka dugukolo cogoya kan ani an ka faamu n'an ka Seko ni Dɔnko cogoya kan donc baara caman kɛra nin mandat in kɔnɔ mais ni an ye logo dilan a ma mɛn an ye drapeau kelen dilan a ma mɛn nin ye fɛn sabanan min minɛ an ka kɛnɛ in basigi kosɛbɛ parce que hymne ye fɛn min ye a bɛ donna dusu don an ka État du Sahel mɔgɔw bɛɛ kɔnɔ parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ 3 ninnu u wulila u donna histoire la parce que farafinna bɛɛ tun ye ko min daminɛ ni y'a san 60 ye n'a ma se ka waleya o de fɔlɔla ka waleya anw fɛ sisan n'a bɛ fɔ ko AES donc hymne bɛna kɛ sababu ye a bɛna kɛ ka hakili jigin an ka cɛfarinya ani an ka cɛfarin si minnu tun b'a fɛ an bɛnbaw ye kɛlɛ min ni baara min kɛ o seko yira kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye ka dusu don AES denmisɛnninw kɔnɔ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que an ka sigida jamana 3 in bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na continuer ka se ka koba sabati an ka nin fana ka sɔrɔ sira yɔrɔw yiriwa ka na ni lakanani ye parce que lakanani baaraw daminɛna diplomatie fana na u bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni culture domaine ye n'o ye hymne ye donc o bɛ a kɛ sababu ye ka vraiment ka na an ka diɲɛ in basigi kosɛbɛ kosɛbɛ donc an nisɔndiyalen don an ye experts wele ka bɔ Niger experts bɔra Wagadugu ka na Wagadugu ambassadeur ni Niger ambassadeur yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ yan donc sini ni Ala sɔnna Wagadugu ministre ni Niger ministre fana bɛ na pour que an bɛna se ka baara in tɔ dafa an hakili b'a la an ka experts ye baara daminɛ u bɛna hymne bɔ min bɛ n'an ka baaraw tacogo bɛ bɛn kosɛbɛ donc an bɛ experts ninnu fo an ka Seko ni Dɔnko baarakɛbagaw minnu bɔra an ka espace kɔnɔ ka na nin baara in na u bɔr'u ka so nan'u ka so an b'u fo dante foli la. maa latɔmɔlen minnu bɛ ka kuntɔgɔ dɔnkili in baaraw kɛ hakili falenfalenw kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ baara in bɛ ka taa taabolo ɲuman fɛ bawo laɲini mun dir'u ma jamanakuntigi 3 fɛ n'o de ye bɛn ni keleya ye ɲɔgɔn minɛ baaraw bɛ ka taa o taabolo fɛ. ni Mali ni Burkina ni ayiwa Niger jɛla ka kɛ kulu ye ayiwa kulu kan ka dɔn ni fɛn min ye ayiwa an b'o fɛnw bɛ ka sigi sen kan logo b'o la ayiwa devise b'o la olu bɛɛ kɛra ka ban maintenant a bɛ fɔ min ma ko hymne n'an bɛ se k'a fɔ o ma ko janjo wali jɔnjɔn an bɛ ayiwa n'an bɛ drapeau yɛlɛ an bɛ fɛn min dɔnkili min da o ɲɔgɔnna de kan ka dilan AES ye an bɛ o baara de hukumu na k'o baara dilan jamana kelen-kelen bɛɛ ayiwa hakilina di ayiwa u ye sɛbɛnni kɛ u ye tila ka ayiwa a kɛ dɔnkili ye ayiwa an bɛ ka minnu lajɛ ka minnu jateminɛ walasa an ka se ka tata sɔrɔ o la walasa AES bɛ se ka ayiwa janɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ayiwa ni a ka lajɛbaw bɛ kɛ o ka fɔ AES denw bɛɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na bɛɛ ka ta ni dusu ye bɛɛ ka ayiwa AES ko ta ni dusu ye baara taabolo ka ɲi anw bolo bari jamana bɛɛ ye ayiwa hakilina minnu di an b'olu de jateminɛ an ye baara daminɛ ayiwa sɔgɔmada in na
u ye minnu kɛ an y'olu lajɛ ka ban ayiwa an kan ka hakilina minnu da u kan an kan ka u évaluer wali k'u apprécier ni grille min ye ayiwa an y'olu de dantigɛ mɔgɔ 15 an mɔgɔ 15 bɛ ayiwa jɛkulu in kɔnɔ Burkina ma 5 Niger ma 5 Mali ma 5 an b'a yira la k'a fɔ hymne national AES tɔgɔ la a sɛbɛnni kɛnɛba in dayɛlɛli la Burkina Faso jamana fo ka taa se Niger lasigidenw b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan minnu ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin jamanakuntigiw ka hakilina ɲuman in na farafina cɛɲɛ jamana saba in ka kelenya sinsinni sira in fɛ. Ayiwa an bɛ segin ka na Sɛkumar Jalo la ka kɛ ni u ka jɛrɛ ale bɔli a ma ye. n'a bɛ fɔ a ma Mali taasira kura bi an y'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔyaso a ye décret publié k'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔ activité politique suspenduen don o kama an b'a ladɔnniya maaw bɛɛ lajɛlen fɛ an tun ye minnu wele ka na an ka point de presse la a kɛra presse ye a kɛra maliden ye ka a yir'u bɛɛ la k'a fɔ an ka bi point de presse a annulera nka an b'a yira k'a fɔ halisa an bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye de jamana processus min bɛ sen na réforme kunda a ka kɛ basigi ɲɔgɔn faamuya ani jamana sariya batoli kadara kɔnɔna la o kama an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i jilaja ka ko ta ni hakili ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka to mobiliser an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ Ayiwa min ye an ka kunnafoni kuncɛli la sa n'a yira sa ka fɔ kunu jamana ale ye tasibila laban kɛ min ye Mamadu Wulale bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ntanyana kunun ko Bamako CICB la sa jɛrɛ kɛra a ka janaja o kɛnɛ sigira ye waleya in kɔni kɛra sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye sifinnakaw ye ka taa se maa wɛrɛw ma minnu ye Mamadu Wulale n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo sa o ye général de division Ablaye Mayiga ye Keba a kɛra palais des sports ye han bala in kɛra palais des sports ale kɔnɔna na min ye Mamadu Wulale ENSUP a y'o de kalan kɛ min ye kalaninjɛ ye lɛtiri k'o kɛ a tilara tuguni ka se ka baara kɛ yɔrɔ min na sa o ye an ka jamana dugujukɔrɔ minisiriso a ye baara kɛ yen a bɔra yen sa waati min yɛrɛ la kɔni ni a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a kun segira ka taa sa bolola baarakɛlaw olu ka yɔrɔ la san 2015 san fo ka taa se a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma a tun bɛ baara kɛ primature la n'o ye conseiller o tun b'a bolo k'a to sɛgɛnnafiɲɛbɔ de la sa waati min na a tun bɛ bolola baarakɛlaw ka yɔrɔ la jamanakuntigi ale ye wele bila a ma san 2021 ka taa se san 2023 ma ka na jɔyɔrɔ d'a ma n'o ye secrétaire général présidence ye a y'o baara kɛ fo ka taa se a ka bana waati ma sa min ye maa kofɔlen ye jamanakuntigi yɛrɛ ka nagakɔrɔmɔgɔ kun don n'o ye conseil spécial ye fo ka taa se a ka fatuli ma a yirala sa k'a fɔ kɔni tasibilaw kɛra ye somaw k'a fɔ olu ɲɛna sa ko maa min talen filɛ nin ye a ye faso baara kɛ a ye faso kanu a y'a se bɛɛ lajɛlen kɛ faso ye o waleɲuman dɔn olu kɛnɛw kɔni de sigira kununko a ka janaja la min ye an balimakɛ n'o ye Abubakar Sise ni ale kɔni muru turula ale la ale fana su nana kununko Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ kan limanaw ale ni maa caman n'a somaw olu kɔni tun bɛ sa ka taa fure ale kunbɛn min ye pankurutigi kɛnɛ kan sa u ka denbaya n'u ka du maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara minisiriso min bɛ malidenw bɛ kɔ kan ale min bɛ diinɛ ni batoko kunna olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ka maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka fure ale kunbɛn janaja sa u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna tila ka o fɔ mɔgɔw ɲɛna yaasa min ye Sise ni ale de kɔni muru kɛra k'a sɔgɔ Faransi misiri dɔ kɔnɔna na ka janajaw bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kibaruyaw la kibaruya minnu dira aw ma Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ n b'a fɔ sa ko k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 kunnafoni wɛrɛ mana na sɔrɔ an bɛna olu da aw ma a k'an bɛn.
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation